An bɛ nin wagati min na ko min ma ko bloqué n'an ko k'an b'a ɲɛfɔ Tɔnbukutu région bi bi in na mɔgɔ dɔ de ye jɔlen bi c'est-à-dire siraw la ka mɔgɔ fɛn o fɛn ye mɔgɔ minnu taa Tɔnbukutu ka taa fɛnw ladon fɛn min ye balo ninnu ni carburant ko ninnu donc u tɛ sɔn olu ka don n'a ye Tɔnbukutu plus précisément Tɔnbukutu ni Gundam donc gɛlɛya b'olu de kan sisan donc u jɔlen bɛ siradaw la fɛn o fɛn transporteur de bɛ na ni balo ni carburant ye donc u tɛ ka sɔn u ka don n'a ye parce que olu fɛ u hakilina ye min an ye min faamu u tɛ fɛ dugu ka yiriwa u tɛ fɛ adamadenw ka taa ni ka segin ka yiriwa u tɛ fɛ mɔgɔw ka balo u tɛ fɛ mɔgɔw ka boli ka bɔ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko bon sisan mɔgɔw u kɛra déplacé interne ye. Mali finitigilakaw bɛ kan ka mun de kɛ yaasa ka nin waleya in kɛlɛ u bɛ kan ka mun de kɛ ani lakana tigilamɔgɔw. Mali finitigilamɔgɔw an kɔni ma se ka foyi faamu fo sisan parce que olu yɛrɛ ko sisan ko lakana ko sisan ko a ka fisa donc an tɛ se k'a fɔ ko u tɛ ka fɛn kɛ mais anw fɛ kɔni nin ko in na an ma foyi ye ko a ba fɔra ko u ye nin de kɛ an kɔni m'a ye fɔlɔ an m'a fɔ k'u tɛ se ka fɛn kɛ an m'a fɔ k'u tɛna fɛn kɛ fɛnɛ mais an ma fɛn ye fɔlɔ k'u bɛ ka min kɛ nin blocus ko in na tiɲɛ yɛrɛ la parce que nin blocus ko in a bɛ ka mɔgɔw dabali yɛrɛ de ban. An kumana ni mɔgɔ minnu ye u y'a yir'an na k'a fɔ ko finitigilakaw bɛ kan ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka ninnu kɛlɛ mais e ko u tɛ kan ka fɛn kɛ walima a tɛ kan ka fɛn ye u bɛ kan ka mun kɛ. Ne y'o de fɔ n ka kuma la n ko n t'a fɔ ko u tɛ se ka fɛn kɛ n m'a fɔ ko u tɛna fɛn kɛ mais nin wagati in na an bɛ bi na sisan blocus in bɛ halisa kunun dɔrɔn ka taa tɔn ka ni Gundam ni ɲɔgɔn cɛ u ye transporteur dɔw lajɔ olu bali ka tɛmɛ donc an fana tɛ se k'a fɔ ko halisa hali n'u bɛ se ka fɛn kɛ u kɔni tɛ k'a kɛ parce que halisa balo fɛnw ani carburant ni fɛn ninnu carburant yɛrɛ n'i y'a lajɛ Tɔnbukutu ni Gundam fɛn min litre tun bɛ 140 na n'o nana yɛrɛ sɔrɔ fo 300 la yɔrɔ b'a dɔn gɛlɛya dɔ kɔni bɛ yen halisa foyi kɔni ma kɛ. Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la mɔgɔw bɛ kan ka u yɛrɛ ɲɛnabɔ nin ko la cogo di ni minɛnw tɛ kan ka se ka don u bɛ kan ka mun de kɛ a la. Min bɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ bɛ ka balo n'o de i n'a fɔ suman min bɛ dugu kɔnɔ min bɛ ka feere hali wagati na mɔgɔ tɛ ka gɛlɛya dɔn fɔlɔ mais an bɛ ala de deli de a k'u kana taa ɲɛ ni an ka fanga tigilamɔgɔ bɛ se ka dɔ kɛ u ka dɔ kɛ pour que nin ko kana taa ɲɛ parce que ni nin ko taara ɲɛ a bɛna dɔ de bɛna fara gɛlɛya kan mais sisan min bɛ yen a bɛ se ka kɛ approvisionnement min bɛ mɔgɔ bolo u bɛ mɔgɔw bɔ fɔlɔ mɔgɔ tɛ se k'a santi mɔgɔ caman bɛ u tɛ se k'a santi fɔlɔ mɔgɔ dɔ fana bɛ se ka don ni fɛn dɔw ye cogoya wɛrɛ la position wɛrɛ bɛ yen fɛn bɛ se ka don ni min ye min tɛ transport ye sinon transporteur ninnu kɔni olu kɔni ta kɔni ka gɛlɛn mais ce qui est clair a dugu kɔnɔna a mana kɛ cogo o cogo an bɛ ka carburant ko min fɔ n'a danna nin ma ce qui est clair que d'ici une semaine 2 semaines peut-être que a bɛ se ka kɛ carburant bɛ se ka taa fo 400 ou bien 500 la mɔgɔ t'o dɔn ou bien n'a gɛlɛyara cogo sugu dɔ la peut-être activité dɔw bɛna jɔ yɛrɛ.